Alisa Harouna ni Aisha ka kanu kɔnɔna don. Aisha ye wari di Harouna ma ko a ka taa kunkolo gilan Desma coiffure la. Harouna b'a fɛ ka taa kunkolo in gilan, a t'a fɛ ka taa gilan. A sera Desma ka yɔrɔ la. A y'a muso n'a den fo. Harouna ye da yɛlɛ ka don, a b'a la k'a ka Guerebou dɔnkili da. A b'a fɔ ya Rasululahi Muhamadu jɔnni bɛ laban ye kaburu ye. A ye dɔnkili da jɔ, a b'a la ka Desma fo. A nisɔndiyalen don, u y'u bolo di ɲɔgɔn ma. A b'a la ka Desma ɲininka ko yala Guerebou fana kunkolo bɛ se ka coiffer yan wa? Desma ko baasi foyi de t'a la. Guerebou wo mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen kunkolo bɛ coiffer ne fɛ yan. Ne ka da yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen yan nɔ. I sigi min kunkolo kɛ ko Neymar ta ɲɔgɔn na sisan. Desma bɛna a ka baara daminɛ. Ni bɛ se ka baara la hali tɛ jɔrɔ. Harouna fana bɛna bɔ Guerebouya la bi. Harouna fana bɛna kɛ mɔgɔ ɲumanw ye bi. Allahu akibaru. Non, a ye Harouna kɛ sokoden, a ye Harouna kɛ nangamaden, a ye Harouna kɛ waritigi ka bote bo iko buskape ɲɔgɔn na. Nga an kana ɲinɛ k'a fɔ halisa Harouna ye Guerebou de ye koyi. An ka Desma fo ka barika da. Nin jara Harouna ye sa. A bɛna wari bɔ k'a b'a di Desma ma. Desma ko a ka ɲi e ka taga ni wari ye. An bɛɛ lajɛlen k'an sen fa joona ka se Desma coiffure la. U sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ ka dabɔ ka se lycée public ma. N'o yɛrɛ min ja i bɛ se k'u wele ka nɛgɛjuru sira la 72 73 40 01. N b'a dɔn ni Aisha ye Harouna ye bi a bɛ sɔn ka fili a ma.